Saran Ture, madame Kamara. E ka muso caman furu, a bɛ na ni gɛlɛya caman de, a bɛ se ka na ni nɔgɔya caman fɛ. Muso fɛn kelenya bɛn ni fɛn min dɔn, o da ala kelen ye. Nka sisan an ye bi bi min dɔn, a ko ka ca. Ne kɔni, ne t'a fɛ n denw ta ka don kuma caman dɔn. A kɛ to muso kelen ma. N'a i tora muso kelen ma, a b'a sago sɔrɔ, muso in fana b'a sago sɔrɔ. N'a i tora muso kelen ma, muso kana ɲadonna ka i la, a fana kana kuntanya kɛ musow la. Ne ka hakilina ta o de. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Kara Sidibe. Ne bɛ Amudalayi. Cɛ ka muso caman furu, ne yɛrɛ bolo, a ka ɲi, a ka ɲi, k'a sababu kɛ kɔrɔ caman mɛ kɔrɔ sira surumaw la. N'i ye muso yɛrɛ ta k'a lajɛ, muso ka wagati ye wagati surumani ye, cɛ ka wagati ka jan n'a ta ye. Muso ka ca ni cɛ ye Mali yɛrɛ kɔnɔ, a bɛ se ka fo sigiyɔrɔma 6 walima 7 la. Diinɛ mun n'an b'a la fana, o b'an bila, a ma jagoya, a b'an bila ka caman furu n'a se kɛra mun ye. Donc n'o de y'an kun tilenna ye, ne b'a fɛ muso caman furu kɛ, a bɛ mɔgɔ bɔ jɛnɛya la. Aja nin bɛ sa Sumaworo, madame Balo. Sisan cɛ min bɛ da muso kelen ma, bɔ ka dɔgɔ dɛ. Ɲɛ tɛ sinɛ ye fɛn dɔ ye fɛnɛ, a bɛɛ n'a bɛnbaliya. Sinɛ a ka fisa o, barisa bana bɛ kɛnɛya bɛ. Mɔgɔ ka jɔn tɛ sinamuso k'i ka bolo labi jɔn don dɛ. Ni man kɛnɛ o tile 2 na, a b'o tobili min kɛ, o bɛ tɛ dɔ ye. Ɔ a diyara, a ma diya sa, o kɔni bɛ ɲɔgɔn kan. N'a ma bɛn min ma fo n'o bɔra, o de don dɛ. N'aw t'aw bɛ furu k'aw bila ɲɔgɔn kan, ni min ko k'a tɛ bɛn i ma, i bɛ taa. N'i taara, dɔ wɛrɛ bɛ furu ka fara i kan. Ɔ mana ko la, n'e ma taa fara dɔ kan, dɔ na fara i kan fɛnɛ. Farafinna tɛ, n'o tɛ an musow ye, an faw ye muso furu fo muso naani, nka kɛlɛ tun tɛ yen, foyi foyi tun tɛ yen. Nka o tɛ bi tɛ sinaya ye dɛ. Sinaya yɛrɛ min b'a juguya sa, o ye kɛrɛfɛmɔgɔw de ye. Ko dɔ bɛ hali n'a tɛ digi sinamuso la, n'i jɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min tɛ hakilima ye, o bɛ sinamuso pousser ka bila ko dɔ la, ka sɔrɔ hakilina min t'a yɛrɛ la. Ɔ mana kɛ, o bɛ fɔ e min ye sa, e de bɛ sɛgɛn. Ɔ ni min y'a ta kɛ samafu ye, an b'an kun kɛ tanko la, tɛ foyi k'anw na. Ne ye Mohamed Balo. Ala yɛrɛ ko an ka muso caman furu parce que an kana jɛnɛya kɛ. Jɛnɛya man ɲi. Donc o y'a a fɛn fɔlɔ ye min y'a diya ne ye. A fɛn filanan ye min ye, n'i ye jamana taabolo fɛnɛ lajɛ, diɲɛ don o don muso de bɛ ka wolo. Ni muso dun bɛ ka wolo, o kɔrɔ ko muso ka ca ni cɛ ye. Donc n'i ma dɔ ta ka fara i ta kan, finalement i bɛ taa don dɔ ta dɔ ka foro kɔnɔ ka sɔrɔ o t'i ka foro ye. O man di Ala ye. O de y'a to muso caman furu ka di ne ye. Bon, ne tɔgɔ ye Lasini Jara. Bon, cɛ caman ka muso caman furu, o tɛ k'a ka di u yɛrɛ ye. I bɛ muso dɔ ta bi ko a kuntilenna ye kelen ye, mais a t'a jogo yir'i la fo n'a donna. N'a donna, dusukasi fara dusukasi kan, o bɛ na ni sababu ye k'e fana pousser ka don dɔ la i man ka don mun na. Cɛ caman ka muso caman furu, a sababuya bɛ bɔ musow la.